أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية العبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. ambe ala tanu ka barka dai kan neman kismin Allah subhanahu wa ta'ala bolo ako chaya ala kira kana ka somona ka sahaba ube ni o temena ka boyeno tuba misriba city amba ubela jelenfo dante folimina ambe misriba city mo bela jelenfo dante folimina che muso demseni mo korba sidi karamogo qur'ana karamogo hadisa karamogo fiqh karamogo question bla baga wa jabi baga amba bela jelenfo dante folimina amba anfaw biro konna mo amba bela jelenfo dante folimina ame duwa nyina be bolo ka duwa ke aw bela jelenye anga foli be katara anga walanda mbi boli kata city sanfe agence majura city aywa kafara radio majura city ka aywa kafara abi boli kata city sanfe abi boli kata city sanfe anga foli be katara ubela jelema minye dugu city yo minye family city yo minye city amba bela jelenfo ambe duwa ke anyire ambe duwa ke ni city ko fole numbe anabi boli kata yoro alaka sababu nyuma ke ambela jelinya alaka limani yadi ama kanka limani yaw dafa alaka ya fanga juguma umbela jelema anyi minke dogola ani bangela akuma bana misema ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka bela jelinya fanye geleya minun be jamana kono ambe ala dili alaka nogoyadi ka bendo anni nyogonche anga société o kono ka hakil sigidi amma anga sigidawla anga barakerola alaka ankishi ka antanga chukuman bela jelema mimbe nyesi anyerema anga nafuluma anduma anga duma anga zurriya bela jelema alaka aywa limaniya di ambela jelema kanga limaniya dafa anya anga tabaga ko hina ko khabrano ro kabara dalil no yawi bana bato ka kiniya di umma ya rabbi kol bato ku son aywa dente minum bolo ka denduma muso minum be furunyin na ka furu no yawi che minum be furunyin na ka furu no yawi geleya be mogo ka ika papier kola ika bara yoro kora ika joyoro kola ika place kola ya rabbi alaka bela jelen no ya ka herake ambe ka sababu nyima lati ga bela jelen ni yaawde na ka kala ni Ahmad Tamba Silla Tuba Majura ni anga walanda di wakati fiqhu wala handa aywa anye chama fo ala alsa amba toka ambe saliji chinya feunde ka ni wakati nun konnana bi amena kuma munka we saliji chinya feunde tumbe ko lu jati aywa anya yira odongo andana salasu baul walma salasuma salasu yire munye amena kuma oka ما هو صلص وما هي الأنواع التي يشملها وما حكمه مندي صلصوية النون يوي جمين دي فين جمين دي بي نابي فرانيون كأولا أكيري جمين أمنا كمان نبيلا جلين كسيسانا هو الخارج المعتاد من المخرجين المعتاد في حال المرض نعم أكو سلسو كرو اصطلاحا سلسوي في من دا بيبول لا دانيك أبي بويرو لا فنا لا دا بويرو لا nga أبي بو بنا سببو دي لا ni bana wakati bende abebo ba fodi mako salas bo fe o ejumene akake nyengene walma akake nyamana ntagai wa huwa yashmulu salas albawli ba fo mako salas bawli nyengene chaya bana bi mu'mina wala ghaiti walma nyamana ntaga bana chama bi mu'mina warih fi black bana bi mu'mina wal mani chaman boli bana be mu'mina wal mazi boli bana be mu'mina wal wadi yufana boli chaman bana be mu'mina wadamu li istihadati ani musoka la da joli bana be mu'mina uba fo nunde ma parce que nunde be bo harama dina no be salgitia bo ukabo fana ubora la da nyeka jumenye ubora ubo chokola
bon abora fana boyoro la yani amabo dafe amabo nufe aywa nyengene maboko fela fe nyamananta fana bo mo nyengene fe abora nyengene bora boyoro la nyamananta bora boyoro la finye blala boyoro la mani bora mazi bora wadiu bora damul istihaba bela jelen bora boyoro la parce que anya yira na bora boyoro la kabo lada nyeka adobe janaba ko wajibiya adobe salji wajibiya adobe saniya wiri nati ngasiza kuma be minka abora lada nyeka wa abora lada boyoro fanana anya yira ni nyengene bora nyamananta yorofe o te salji cinya walma nyamananta de bora nyengene yorofe o te salji cinya walma nyamananta bora dadefe walma nyengene bora dadefe o te salji cinya nga na bora boyoro la o be salji cinya posi samno salasu mundi be ale ni do embo nyokona alif ale min be bo nga bo bana sababu dila abe bo boyoro la abi bo lada bo chokola fana mais bana sababu de bato abibo bana sababu de bato abibo jume mi bo amma nyengene chaya bana bi mogomina basro san chokorba chambe abula basro nyengene ka chaula ko kuma o nyengene chamai ba fo de mako salas wal ma nyamananta bi mamina kono bollaka danteme atseka hari wati fitini ke nama bo ba fo de mako salas fiye bla ibe fiye bla ni yere doron abana lama de bila ba fo ni fana mako salas mani fana bo chokola be bo inno feten doron ba fo fana mako salas maziyu fana bi tento kuma anyen num be fo kunye fo folo kateme wala na temene una wadiyu fana bi o chokoyala ale fana bi bo mala asalasulama damul istihada o yejol bombana be musomina musoka lada wakati temena joli bi bo halsa anofe ba fo fana mako salas okmana ni bi mogo mina dun anye fleka ni fen fo o bana mana ke mogo mina o tigla mogo ka kire jumenye wa hukumuhu annahu aga kire jumenye yani akanka munde ke sisa ale kanka barake choko di sisa tumado ala na cha fe halni bi sallabe bu inofe ebe sallabe ka nyengene ke ibe sallabe ka fiebla ibe silla mani be ka boila ibe silla mazi be ka boila ibe salla wadi be ka boila ibe salila ay wallada be ikal lada be kanale parce que ne bana sababu di okuma o tigila mo kanga ke chogoti amino kiri de fosani ala ya latige ala ka dina infam ya chogo nyumandi ambela jelema annahu illa zamal waqta kullahu falaysa ala sahibihi shay'un akoni ayasor ko atigila mo ko salasu bi kana ali alela fe min bana bila chama be ka bo ila nin ko fole nununa ya famia a chama be kana ila wakati chama fanana yani abika wakati beta ati joyere okmana otigila mo foite otigila mo ka amanga nga salji reta alna bi sala bi saliti ya famia okmana foite otigila mo ka okoro ni salji bala o keli tale ka salji tiya fonasro min banata la no kera la de misali ya la salasu bawli de be ela nga fiye bo banati la ye fiye bla okmana o fiye bla yi o de be ka salji tiya mi salasu ni balawli ni o ta tiya hal ni bi ka sali ika deben sanfe la ika sal deben sanfe nyengene be ka boy no fe bi saliti kala ka dina infam ya chogo nyumandi ambela jelema oye na be ka wakati beta wa illa zama julla li waqti aw nisfahu fala yunqad li wudu aidan koni ayasro ka be ka wakati soncha maneta tika beta de ma be ka minta ode kacha walma abeka wakati tlanche bela jelende ta wakati nyire munye anda mina se omani ala ya latki ateka wakati betare abeka chaman konta walma atika chaman tara betlanche la beka wakati tlanche bela jelenta oro flat tigila mo fana atoka salji fana chinya kome anya fo chogomina nasro salasu bawli de be ela nga iye finye de bla au finye bla limba chi me salasu bawli ta chi walma salasu mimbela finye bla tadido nga iye nyengene de ke awo obe salji chinya nga fiye bla li hal ni bi sal da bi ka fiye bla inno fe o te salji tinya e bolo na asura be ki ga wakati son chamanta wal ma be ka wakati tlancheta wal ma be ka wakati yere beta
nin sabab bela jilen ka kiri kelen pewde min wu bo nyogona nasru ka biga waqti son chaman deta ya famiya lakin yustahabbu lahu dhalika ya kan utigila moye akasalji tanabina sali akan do wajibi tede nasru abeki ga waqti tlanjeta wal ma abeki ga waqti son chaman ta tika be konta okmana ka kan lilo utigila moye nabina sali akasalji kurata ya famiya nga mustahabu ni mata koni ateka salji konciya ya rabbi alaka dina infamiya chugo nyumandi ambela jelema wa illa zama aqalla min nisfi alwaqti minni ayasoro ko salasu min be ela akaddo abila wakati minna abe continue wakati minna o ye wakati akaddo kateme tlancheka yani anko nabi ka wakati son chamanta wal ba be ka wakati tlancheta anyofo me min ka dogo wakati tlanche dun ya famiya okmana otigila mo kana naqidan abeke salji wiya bagay otigila mo ka salji cheni koro wajibi de be oka wajaba minhu liwudu salji be wajibi ya otigila mo ka aka saljita ya famiya hakila kiri famiya mogomi amena sakaka mogomi ni salasu de kika wakati soncha wakati bedeta foito otigila mo ka bisalite nasur abeka wakati soncha manta tika beta walma abeka wakati tlanche deta akanulende otigila moye akasaljita na bina sali nga nasoro abeka na wakati minna akadogon tlanche ye okmana be wajibi ya otigila moga okasaljita ala kambe so abama ka dina infama chogo nyumandi ambela jelema wal muradu bil waqti والمراد بالوقت الوقت الشرعي ako lanyini ya munye ni waktu ye ode ye sharia ka wakati dansi gilenye alladhi wakati mi takunu fihi awqatu salati sali beke wakati minun konnana o wakati udedu ya famia sali beke wakati minuna o wakati dedu wa huwa o wakati fana mina zawali ode ba tatle yele malila tle bora koronfe kana tle bif asira kabakolo chamanche la wakati minna atemene chamanche ka ki kunda tle bi kande ode fle salfana wakati donenye wa ode fle zawali fanaye kata ola ila shuruqi kata blat li bolila min yawmi tali odu sajila okmana sisan kata salfana wakati la kata blasini soma aywa sharqu wakati la sharqu jumme fajiri doni ya famia fajiri doni na ode wakati ni kata salifana la kata bla sini soma sharqu la nango sharqu allam amma ko be fajiri de la tle bolite fajiri kata bla fajiri kene chilila wati mi ubafo salatu khairu minan nawmi ode oye okmana ibal laje lere hake min bo konnana lere hake min be o konnana ibode tlanka laje nasro eka salasu bina wakati bela jelena kata lebo salfana yele manina kata bla fo o wakati latijo okmana foto ti la moka daima leba ka sali bela jelenke o chogoyala walima ni ayasro ka bi wakati soncha mande ke kana tina wakati bede ya famia okmana otigila mo walma abina tlanche dila otigila mo akanulendo o ka saljita kurai menasol abina wakati mi kata salifana na kata bla salatu khairu minan nawmi folila ni ayasro ko abina wakati hake mina atitlanche bo masala lere hake min bola ibo lere de jatika laje abina lere joli okma niyo lere hake don nasro ko yeka lere bela jele abota o ya bane saljitika nasro ka bi ka lere son chamandeta misali anka ke zawali ka do sisa 13 wakati okma iba jatika ta 13 kata bla fajiri kene chilna salatu bi wele an woni fe tuba yanno aywa 5h aywa 40 nunu 5h40 nunu voilà okmane ba jati mine 600 kata 13h la kata bla 5h40 wakati la fajiri la nasro lere hake mimbola ni lere hake mimbola nasro eka salasu bina o wakati be kono o yo bane saljitika nasro ko o lere kata salfan la kata bla 5h30 la 5h40 la ni aya soro aywa eka salasu bawli eka salasu bina wakati mi abe tlanche de la walma abe na kacha tlanche doni
o kumana o tigilamo akanulen do ale ka sali wagati aka saljita ka sali mais ni aya sɔrɔ ko abe hake min nati ka ta sali fana na ka taa bila 5h40 na fajiri fɛ o tigilamo n'a sɔrɔ abin hake mina o la aywa aka dɔgɔ tilancɛ an b'a fɔ wajibi do o tigilamo ka saljita ne hakilla faamuya ba sɔrɔla nin kɔrɔfɔ ninnu na sisan nɔ wa ma dhakarnahu min at-tafsil ako an filɛ ka nin min fɔ nin ye kabini walawalali la inna ma yakunu ko nin kɔni bɛ kɛ de an filɛ ka nin wagati minnu fɔ ko nin bɛ kɛ de iza lam yadbitu ni a y'a sɔrɔ waqtun muji'i salas ako ni y'a sɔrɔ de n'a ka sɔrɔ wagati a bɛna wagati min na o wagati donnen tɛ e bolo y'a faamuya a wagati donnen tɛ i bolo o kɔrɔ ye jumɛn sa n'a sɔrɔ wagati dan tigɛlen bɛ e bolo a bɛna nin wagati in de o tɛ e bolo quoi o kumana o tigilamɔgɔ ka kiiri de filɛ nin cogoya ninnu ye masalan e t'a na wagati dɔn tuma dɔ a bɛ se ka na k'i to sali la tuma dɔ a bɛ se ka na saliji de talen kɔfɛ tila dɔrɔn a bɛ kɛ tuma dɔ tilalen kɔfɛ sali la dɔrɔn a bɛ na o kumana e t'a na wagati yɛrɛ dɔn a wagati berebere yɛrɛ tɛ e bolo nali la o tigilamɔgɔ ka kiiri de filɛ an filɛ ka cogoya min fɔ wa waqtul inqita'ihi ani abi tige hake mi o fana t'i bolo abi tige hake mi na e t'o dɔn y'a faamuya o tigilamɔgɔ ka kiiri de filɛ an filɛ ka kɛcogo saba min fɔ nin ye